Segubalo, alias Espace Balbi. Anna now they come how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronic boutique Ferita vive, mobile ferita vive. Senunga vive, wasenu genesi vive. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone songo duma, Samsung songo duma, Huawei songo duma, Tecno songo duma, Redmi be achama. Foli ni tanoni wale nyuma don ko ta kunyashi aw bela jele ma wumno sogoleno anana wakati na bebe meja aw ga jemuga mandi no we aw kungo ane aw kungo antu famana me nyina umake alhamdulillah bi an segila nyoko soro anga emission mandi keneka do meta ka di bita fene ka di parce que bi ani futina yele mbado de bi nyoko mbulu demsen fitini ni me maye mati soso nga ma togo me misonga foko galombida sabula abaka tankono aba nyedon abi bara mina aba nyedon anyedon bala fana ama fo nyene ayo bismillah aka usigito kunya anga emission madi mina damne 600 sano chami fulidi anga invité ma salam alaikum wa alaikum salam wa barakatuh ko bashitila bash foite I togo ni jamu fola jabako nyana ne toko Zikri Issa Diallo ba ba Diallo jeri ba foli ga mami bolo ganya shi an kanu bako ane an laje bako mo wakati ati dowore min kanu baka bella jene funu watina ndasela mami man dama se mami ma be bella jene funu watina bolo be mbeko bella jene aywa baisaka foli kelen ko fe ne fane amna do anga baro gono kuma mandogo to dendo na ando na mami kashilo ga ya fama kuma do lebi kuma bi yele mo do joli ga kasore ga lanyini te kasore ma dabo akama ni intema to gushila minguna ko ga ya fama kan to dini yayi aywa baisa namu e dona dongi dala ni sanja bi sanjoli nyoko bo ni bi dongi da ni mafle ni manyina ne se ka fo depuis ne sanduru ni bi dongi da awo ne be se ko defo parce que ne tumeta dongi da kan to village la mbam sonu ko to barake yoro la seneke yoro la mais dongi ya bora so de awe yere de akano ayi dongi ni maboso ne re nyinde akano ka kafe mais ako so dongi da la foite ya dongi da la foite on fi abi se ka ke dongi da la be anga shiala mais on ka du kono dongi da la foite la oh me baisa Diallo we fly tiente tieno mais e donné dongi da la uma fin fois ne be dongi da da mine watina tiena akumandine manzawi ne be dongi da watimina nu ya no ko ne tara kene min kadoro be tane no fe kan ko be kan bugo wera na desena ala nana ke atan kono na mfake ko ku kan tuyi ko jombe na dakano ko ni desela yoro mena ki ba soro dakan tala ko ba joyi ala nana o ya fo ala ma sankele soro ale nana fatu Allahu akbar fatu la minke tara Abidjan feminya to nyo dongli da kanu nyina yere ha fento ko yen soro kanto Abidjan nsera Abidjan alima sangelen ke ni mamuso retuno do ala yi bana do se mam to manu jiri de se bana nta do abi furake tugumina seti mamuso balimashi deme bagatu shila do nyimbolo dan kuna ka kashi kata kare kono mata do mi funa bina jikitugu ntara venu konyoke yoro do nyi dongili da o yoro la ala nanake mogo sorna na mogo misika kariya ka wapi sabadi ta jiri do ibala Allahu akbar keneka uyi wapi sabadi antara jiri do umbala kana mbabla bo o yoro la nya dongo dongili dani abese ka fenge mogo eki boku do kono kwa ne basona ne ka dongili dama o do ne afa yena ne ma wari shuede ne a sor dongili dar la ki furake o doni akone ma ne ka duo bi nye
sini kɛnɛ ala k'a d'i ma i bɛ dɔnkilida min na a ta ni seere ye kana kɛ kulonkɛ mais mɔgɔ min ye 30 in di ma e b'a tigi dɔn bilen ne b'a tigi dɔn hali sisan hali kɔsa in na ne kun bɛ Abidjan ale de ne ta ka taa ne Abidjan ka kalo 2 kɛ ni ne tiɲɛ na mɔgɔw bɛ yen kabi ka dɔgɔ kabi ne ka dɔgɔ fo sisan tabarikala ala k'a n'a sara en fait Baïsa muso b'i bolo ayi muso tɛ n bolo ayi ayi o tɛ n bolo ok Baïsa namu wagati dɔ la o namu ne tun bɛ to k'i ni dɔ ye ɲɔgɔn fɛ mais sisan wagati laban in na n tigi n'o ye ɲɔgɔn fɛ bilen awɔ Mata Jalo an bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi ok aw bɛ ɲɔgɔn fɛ Baïsa sabali sa an ye vidéo ye TikTok sanfɛ awɔ an ye vidéo ye TikTok sanfɛ n y'a faamuya mankan jumɛn de tɛmɛna ni Mata cɛ bon ne bɛ se k'a fɔ n ko fɛn t'a ni ne cɛ ko bɛɛ n'a tuma don ni ala kitila ko min na waati min na i b'a sɔrɔ o y'o kɛ don de ne tɛ n dogo i la i yɛrɛ numana k'a ye vidéo ye réseau sanfɛ ne yɛrɛ sunɔgɔla jeudi ka wuli vendredi ka vidéo sɔrɔ réseau sanfɛ o kɛra mais Baïsa kuma minnu bɛ ka fɔ vidéo kɔnɔ e kɔni tɛ se k'a fɔ k'e tɛ fɛn kalama olu la sa ayi a dabila bon ni ne ko n ka tɛmɛ bɛna kan wɛrɛ fɔ Baïsa an tɛ tɛmɛ o kan dɛ ka tɛmɛ o kan cogo di o tuma e jogo de don wa ayi a dabila dɛ ka tɛmɛ o kan n'i ko ko an ka tɛmɛ a kan se k'a ye min fɔ tiɲɛ don dɛ bon Fatumata juguman tɛ n'i ko ko n ka n da don a la ne bɛ se ka n da don a la parce que n da tɛ n dimi na a banna an ka taa fɛ i y'a faamuya pourquoi artiste tɛ se ka diya i artiste ɲɔgɔn ye fama fana man di fama ɲɔgɔn ye dɔ wɛrɛ tɛ dɛ sɔrɔ mana caya e ka kote ka e ye dɔnkilidala ne dɔnkilidala fo ka diɲɛ ban ne tɛ se ka k'i fɛ o ye tiɲɛ ye e mana fɛn min sɔrɔ e ni ne bɛ dɔnkili kelen da i kan ka di n kan ka di fo ka diɲɛ ban ne tɛ k'i fɛ an kɔni bɛ ɲɔgɔn musalaka bon ne ni Mata ye janjo bɛɛ kɛ an bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ne bɛ Mata dɔ don min na ne bɛ se k'a fɔ Mata fa ani ne bamuso ninnu ye mɔgɔ kelen de i bɛ se Mata ninnu ka dugu la ka dugu wɛrɛ tɛmɛ ka sɔrɔ ka se an ka dugu la o ye so ko ye ne terikɛ dɔ de bɛ dɔnkili da a ka concert don a y'a invité ka ne tila ka ne invité ne ni Mata ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ de kan a tɔgɔ ko Zikiri Balo a ko Isa an ye dɔnkili da waati min na a ka di n ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Balo de y'o fɔ Mata de y'o fɔ a ka di n ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko Mata ma problème t'a la seri bɛ ne la ne ka manager ne ka seri ne ka manager nana ne jigi Mata ye nin kuma fɔ n ye n ka manager bolo minɛ k'a d'a ma n ko Mata jana an ka baara daminɛ n ye ne ka manager de ne ka manager ko Isa komi i ko k'i balima don ne tɛ foyi fɔ mais ne tile kelen b'a fɔ n ka manager ye n ko dugu bɛ ne ni Mata n ka dugu cɛ ne ko n ka manager ma n ko ne ba ye si min k'a bila Mata fa ye si na ayi i ka kuma latigɛ tɛ dɛ e ni Mata yɛrɛ ji de bɛ ɲɔgɔn na walayi bilayi kulonkɛ tɛ ni ko in tɛ ne tun t'a dɔn yɛrɛ k'aw tɛ balimama ye bon ne bɛ se k'a fɔ fana an ye balimama ye parce que a ba ni ne ba n'a fa ni ne ba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen donc o ye balimaya ye an bɛɛ ye Jalo ye a bɛ kɛ don min na n ka manager ko ne tɛ mɔgɔya la parisa i bɛ mɔgɔya kɛ ni dɔ ye a tigi t'a dɔ ye donc o de ye ne sera mɔgɔya ye mais Isa ne ko k'i balima don ne tɛ se ka dɔn ni ɲɔgɔn cɛ a ye baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ne ka manager y'a fɔ tan an bɛ baara daminɛ ni ɲɔgɔn ye ne bɛ to so kɔnɔ ni ne ka manager ne ci fɛn min na ni Mata ka appel donna ne kun dɔrɔn ne bɛ boli ka taga l'heure dɔw fo bɛ dimi ne kɔrɔ ne ka Mata ta ka taa Torokɔrɔ ne bɛ golf de la
mais ne somɔgɔw filɛ torokɔrɔ ye u bɛ ni mata bɛɛ bɛ taa ne kɔrɔkɛ bɛ si mata ninnu ka salon kɔnɔ a bɛ tile kɛ ni min ye si min ne k'a ta a bɛ tile mata ninnu ka salon kɔnɔ hali sisan n'i taara i bɛ taa sɔrɔ yen hali sisan n'i taara manajɛ sigilen tɛ i bɛ se ka ɲininka hali sisan n'i taara i bɛ taa sigilen sɔrɔ yen tɔgɔ ko Dirisa Jalo i y'a faamuya ne taara torokɔrɔ la sisan ka taa mata nɔfɛ ka na yira n ka manajɛ la ka yira n ka manajɛ balimaw la n ko nin ye ne ba kelen fa kelen kɔrɔmuso ye i y'a faamuya n ka tɔgɔ ko Mata Jalo o y'a sɔrɔ a jatigikɛ dɔ bɛ kɔ kan ko Musa a tun kan k'a ladon voli kɔnɔ ka taga n'a ye ko Gine i y'a faamuya a ko Isa an bɛ ka taga n bɛ ka n ka biye ta yɔrɔ ɲini ne ko Mata ma ne bɛ du min kɔnɔ i bɛ aéroport ban pewu cɛ kelen de bɛ ale de bɛ aéroport bɛɛ ɲɛ hali ni saya kɛla fɛ a ka baara tɛ dabila a kama parce que bɛɛ b'ale de wolo n'o ye n ka manajɛ kɔrɔkɛ n taara ni Mata ye n y'a yira n ka manajɛ kɔrɔkɛ la ni n balima ye a ka voyage Guinée taga ye a jatigi de ko k'a ka taga ne donc i se ye min ye ka min k'a ka vɔluko la i bɛ se k'a dɛmɛ n'a ye i y'a faamuya a ko ko Isa bɛɛ man ɲi wa bɛɛ kɛ tɛ kelen ye mais e kosɔn n'i ko k'i balima don n bɛ nin dɛmɛ a ka voyage la a bɛ taa ka na Ala nana kɛ n ka manajɛ ba kelen fa kelen kɔrɔkɛ nin ko sini n bɛ taa agence la n b'i ka billet m'a tigɛ n bɛ na d'i ma dugu jɛla n ka manajɛ kɔrɔkɛ ye wele ko Isa ko Mata ma wele ba dɛ ko n bɛ ka wele n tɛ ka sɔrɔ n ye Mata wele o y'a sɔrɔ Mata fana taara agence wɛrɛ la tuguni min n'o tɛ kelen a taara agence wɛrɛ la tuguni min n'o tɛ kelen o tɛ ko ɲagaminen ya ne ka manajɛ kɔrɔkɛ o ko bon ko c'est bon comme ça a taara yɔrɔ min na olu b'a ɲɛnabɔ ka d'a ma bon a taara Guinée ka na ne yɛrɛ ye concert organiser a taara Guinée ka na ne ye n ka concert organiser a nana ka bɔ Guinée bi a nana ne ka concert kɛnɛ kan n y'a kɛ Bakɔ Jikɔrɔni ni Bugusoni kɔnɔ dɔw ko k'a bɛnna dɔw ko k'a tɛna ne de ko n b'a dɔn très bien depuis a bɛ voli kɔnɔ a ye ne wele appel vidéo la ko n bɛ na donc n'a ko k'a bɛ na a bɛ na min tɛ min ye ne t'o fɔ min ye min ye n b'o fɔ a nana a y'i kanto kɛnɛ ma n ka manajɛ filɛ ko Isa concert mana ban n bɛ iPhone 14 d'i ma 14 Pro Max b'a d'i ma ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ an bɛ réseau kan a bɛɛ bɛ bila o ko nana n'a ye yɛrɛ concert bɛ ban sisan n bɛ mɔgɔ bila ka ta ka d'i ma concert kɛla a 31 natɔ filɛ yen ne ye wɔsi de kɛ ka n ka iPhone san ayi i jɔ dɛ a ko k'a bɛ iPhone min d'i ma ni concert banna o ma di bilen yan iPhone man di hali da ma to se a kuma la mais e fana m'a kuma fɔ wa ne y'a fɔ a ɲɛna a nana ni iPhone min ye 11 de don iPhone tɔgɔ kun man ɲi a bɔra faransi de n t'a dɔn a bɔra yɔrɔ dɛ mais iPhone tɔgɔ kun man ɲi a y'a d'a kɔrɔkɛ ma ne ta ko ne ma ko ne k'an jɔ k'a bɛ wari ɲini ka san fɔ bi ne yɛrɛ nana kuma fɔ a ye don dɔ la ko k'an ka kuma bila mais a kɔni y'a tɔgɔ ta ne ka kɛnɛ kan parce que bɛɛ wulila ko iPhone 14 dir'i ma bɛɛ wulila fan bɛɛ fɛ i mana tɛmɛ gitɔrɔnda la bɛɛ b'a fɔ ka na kɛ ten an taara Burukina an jatigikɛ bɛ yen ko Ali Jara i bɛ se k'a fɔ k'i m'a ye mais i ma tɔgɔ mɛn i ye nkalon tigɛ fɛn b'a bolo wa kojugu ka di aw taara Burukina janjo kɛ ka na an ye Burukina janjo kɛ salon sunkalo tɛmɛnen an taara Burukina ka taa kalo kelen kɛ an tɛ bɔ kɛnɛ ma diɲɛ fosi mais ne Ali Jara de dɔn Mata de kosɔn donc Ali Jara de tagara n'aw bɛɛ ye Burukina a kalo kelen kɔni bɛ dafa yɔrɔ aw bɛɛ bɔra bɔlen na o kɛra ten parce que artiste denmisɛnninw fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ayi i bɛ se k'a fɔ ko Ali Jara man di mais a ta ma di ma i ye nkalon tigɛ a tɛ Ali Jara Mata ko ne ma ko Ali Jara ko k'a b'a bila ka taa Burukina mais ale kelen tɛ fɛ ka taga kɔbiladen t'a kɔ hali Mata yɛrɛ jɛlen t'a balimaw la ne de ye Mata balima ne de y'a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn wa ka ko bɛ ni Isa bɛ se ka n da to la ni ne nin da to la ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra k'a bɛ kuma wallahi billahi i ye nkalon tigɛ i ma foyi fɔ belebele a ko la sisan ko Ali Jara ko k'an ka taa i kan to Ali Jara ma
ko bon ne baden dɔgɔnin bi o y'a sɔrɔ ne ka video ci ale ma ale ko ni jelima ka di dɛ k'i ni nin bɔlen ba de don ko bɔn bi n bɛna o y'a sɔrɔ comédien dɔw nan'u ka maraya d'a ma a ye ne wele parce que ni ko dira a ma dɔrɔn a bɛ ne de wele n'a diyara ne dɔrɔn ne b'a fɔ awɔ n'a ma diya ne dɔrɔn a tɛ taa o kelen a b'o de kɛ ne ko a ma ko ni mɔgɔ tɛ bɛɛ kanu k'i ka kotigiya d'a ma n'a ko k'i ka kɛ ka manager ka ɲi i ka kɛ ka marraine ta ka ɲi maa tɔw ka marraine ta an ye wele n taara bazɛn san 15 sugu la k'a kala soli min bɛ n sen na yen ka taa san 8,000 don 8,000 n ka manager filɛ nin ye 8,000 k'a don ka taa kɔnpaye ale jara nana ta mobili la ka taga n'a ye marraine yɔrɔ la n y'a yira marraine yɔrɔ bɛɛ la Torokɔrɔ jama bɛɛ ko ne balima de ye nin ye n'a dɛsɛra diɲɛ ko o ko la ne b'a kɛ hali n'a ye marraine d'a ma siɲɛ 100 ni Isa bɛ bɔ ne bɛ maa ta kunna wolo. Isa o kumana teliyala o mais mun de nana ni mankan ninnu ye e ni Mata cɛ ne ma fili ko in kɛra aw nalen ka bɔ Burkina de awɔ ko nin kɛra ten a ma kɛ aw bɔlen kɔfɛ Burkina a kɛra ten Burkina janjo de ma diya aw la wa ou bien aw bɛnna fɛn dɔ kan yanni k'aw ta Burkina aw seginna ka na o ma bɔ a sira fɛ wa ou bien mun Burkina janjo diyara anw na mais aw nalen aw bɛnna o kow la anw bɛnna parce que ne bɛ se fɔ n ko Burkina janjo diyara kun min na an tagala hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la a ka bon ni sanu ni wari o ye tiɲɛ ye i y'a faamuya ne ni Mata nanen ka bɔ Burkina an taara parking na a don dɔ ka sɔrɔ ne man kɛnɛ mais ni mɔgɔ y'a ka danaya da i kan i b'a ta ne y'a ka danaya ta n wele ko Isa ka di n san ka taa parking na ne ko awɔ n ka taga an tagala parking na ala nana kɛ donc ne fari man di na ne ye n ka mɔgɔ dɔ wele a bɛ tisi feere kɛ n ko karisa tiɲɛna ne bolo banna waati in na n bɛ fɛ i ka wari ci ne ma muso de don a tɔgɔ ko Adamu n y'a wele n ko 2,000 ci ma n bɛna taa furakɛ i y'a faamuya ne baden ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna bi ne b'a f'i ɲɛna i b'a fɔ ko nkalon don nkalon tɛ n'i ye maa ta ye fɔ n'i kɛla ɲama dudu i bɛ jarabi a la n'i ye maa ta ye hali naloma n'i ye maa ta ye i bɛ jarabi a la ne tɛ mɔgɔ si tɔgɔ bila yɔrɔ la bi ko kɛlɛ ne b'a bɛɛ walawala ne yɛrɛ tɛ sera ne b'a fɔ ne da tɛ di don awɔ i m'a faamuya Naba Solo u ka bala fɔlɔ Naba Solo o denkɛ n t'a dɔn ni maa ta ye ɲɔgɔn dɔn cogo cogo mais maa ta y'a wele appel vidéo la o ye ne wele maa ta ko Isa nin ko k'a bɛ ne fɛ mais Isa n bɛ fɛ k'i n'a ɲɛ kɛ kelen k'i ka numéro d'a ma n'a ma sɔrɔ don min na a b'i sɔrɔ i y'a faamuya numéro dira ne ma tile tɛ ban ka bin ni Naba Solo denkɛ ma ne wele siɲɛ 3 su tɛ ko k'a ta 17h la fɔ fajiri bɛ se ka wele a bɛ siɲɛ 10 bɔ ne de ko ten i y'a faamuya ne bɛ artiste ninnu bɛɛ jogo dɔn fɔ ne ye fili maa min ta ma cɛman na musoman ne b'a bɛɛ jogo dɔn ne yɛrɛ jogo ma ɲi dɛ ne yɛrɛ min sigilen filɛ jogo juguba bɛ ne la min ka jugu ni maa ta ye min ye jogo de f'i ye sisan e ye Mata ka téléphone de ta Mata kɔfɛ k'a ka vocal labɔ Bayisa i b'o fana ɲɛ dɛ Mata o de fɔ ko ne y'ale ka téléphone ta kana fɔ a y'o fɔ sa e m'a video ye a video min kɛra k'a bila réseau kan Bayisa e m'a ye yan mais a ma kɛ ne ɲɛna ne tɛ dɔ dɔn o la o a y'a video ye ne ye video ye réseau kan mais ne tɛ dɔ dɔn téléphone ta de la e ma téléphone ta ka vocal ta jamais de la vie e ma ka mɔgɔ ka numéro ta ka téléphone kɔnɔ ni ye kabako kuma yɛrɛ da ye namɛ Bayisa o tɛ Mata yɛrɛ ka kuma ye dɛ ne yɛrɛ y'o mɔgɔ de sɔrɔ min y'a fɔ ne ɲɛna k'e ye ale wele mais o tigi ye Mata ka mɔgɔ de e ko ten bon ne fura dama ma mɔgɔ ka téléphone ta kɔfɛ ka vocal bɔ aw ye numéro sɔrɔ cogo di numéro yɛrɛ tɛ ne kun yɛrɛ ne ka téléphone dira ko ka numéro bɔ a la mun ma se ka numéro bɔ a la o seere bɛ e ye téléphone di jɔn ma an nana nin bɛna nin kuma ye o Mata ko ne wele jeudi donya dɔ fɛ k'ale ka jatigi dɔ y'a wele ko ne de a wele ko su 23h k'a bɛ Faransi ko ne de ko a ma k'a kana kɛ Mata fɛ ko Mata bɛ taa a bɛ taa ko ka Mata ka mobili ko n'a ka fɛn bɛɛ bali ne ba hakili bɛ kuma faamuya o tigi tun bɛna mobili de d'a ma a y'o de fɔ dɛ ne t'o kalama dɛ mais
i kanu bɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ ka kuma t'o sa mɔgɔ i ɲinga kuma ta ka da dusukun na tiɲɛ i ka di n ye walayi bilen ne ba i bɛ yɛlɛ sanfɛ ka jigin mɔgɔ ka kuma t'o ta a ye ne wele vendredi ko n'an sɔrɔ so wulila tellement que a ye n kunbɛn ni mankan min ye ko a ma deli ka kɛ n na n nana sɔrɔ so ko Faransi Musa ko ne y'ale wele ko k'ale tɔgɔ caya a kana k'ale fɛ a bɛ tan to ne ko maa ta o Faransi Musa ka numéro don ne ko Faransi Musa yɛrɛ wele ni ne y'a ka numéro ta yɔrɔ min na a k'o fɔ kɛ parce que an taara parking na Faransi Musa ye appel video passé ne ma maa ta yɛrɛ jɔlen filɛ ne jɔlen filɛ ko Isa i b'i janto maa ta la kana to a ka maa wɛrɛ ka numéro ta ka ne to yen ne ko Musa a kalifa ne la i k'a da o ma i jɔ maa wɛrɛ ka numéro i n'a fɔ kamalen wɛrɛ kana ka numéro ta ka ne to yen o kuma ale wala ne t'o dɔn dɛ Musa kɔni y'o fɔ kuma bɛ gulɔ de o Bayisa a bɛ fɔ o wagati e tun tɛ Mata ka secrétaire de ye o parce que mɔgɔ tun tɛ Mata sɔrɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ e fɛ mɔgɔ tun tɛ Mata sɔrɔ ni ma tɛmɛ ne fɛ e t'o dɔn o tiɲɛ mɔgɔ tɛ Mata sɔrɔ ni tɛ ne tɛmɛ ne fɛ dɛ n'i bɛ Mata kɔ dɔrɔn i bɛ tɛmɛ ne fɛ ka sɔrɔ ka Mata ka sɔrɔ ka Mata sɔrɔ e tɛ se ka fɔ ne ma k'e t'o dɔn sa i y'a faamuya donc o kɛla min kɛ an nana an taara kuma woloma so kɔnɔ a ye Faransi Musa wele ko min y'i wele ko k'an tɔgɔ tiɲɛ ye k'a nalen filɛ Musa ko appel tigɛ n bɛ tila k'i wele ne sigila salon kɔnɔ n ma sɔn ka dumuni kɛ maa ta ci ko n ka taa na san ka na d'a ma a don nɔgɔ n taara na san ka na d'a ma mama fɔ n ɲɛna ten dɛ n nalen n'a ka yɔrɔ ka kuma bɔ n ɲɛna n ko maa ta Faransi Musa mana fɔ ko ne wele ne weleli a voix ani ne ka WhatsApp captureli a ka kuma a ka bɛɛ ta a ka bɛɛ ci ma kelen kelen o bɛ kɛ o ne ba Fatumata ne tɛ se k'i kɔrɔfɔ diɲɛ jɔsi ye k'e b'a tigila mɔgɔ fɛ et puis e tɛ ne voix ta k'i t'a capturer ka ci ma ko karisa ye wele kurutu e ma deli ka ne ye e ne ba ayi bon mɔgɔw ka ko tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ k'i wele genre ka mɔgɔ mangoya ye k'a fɔ k'i b'a tigi voix enregistrer ka ci a tigi ma ne kɔni bolo t'a kɛcogo ye dɛ mais n'a sɔrɔ a tigi kanu b'i dusu la min y'i wele k'a tɔgɔ ci ni kuma min ka kan i b'o fɔ o ɲɛna ka sɔrɔ dɔ in ma bɔ a kalama yɛrɛ a banna bon sisan o ma kɛ an nana an sigilen bɛ salon na a ye ne ɲininka ko ne Musa ka numéro sɔrɔ cogo di ne ko a ma ko Musa n k'i filila nin yɔrɔ la ko Musa ka numéro bɛ n ka téléphone kɔnɔ n ye compte bɔ ka d'a ma a k'a sɛbɛn cogo cogo a ka Faransi fɛn bɛɛ don ni Musa ka numéro yɛrɛ n kun min ka d'u ye so kɔnɔ k'a kɛ n na a n'a balimaw a n'a fakɛ dɔgɔnin o nana ka bɔ Abidjan numéro yɛrɛ ma ye maa ta fakɛ dɔgɔnin kɛ ne ka bon kɔnɔ ka ne bugɔ a fakɛ dɔgɔnin maa ta yɛrɛ kɔrɔkɛ sigilen don a ye n bugɔ mais a don ni bi cɛ ale bɛ da tigɛ ne la hali sini a kɔrɔkɛ a ye ne bugɔ mais a don ni bi cɛ a bɛ da tigɛ ne la a bɛ n wele i ka da la sa ko tɛ yen dɛ o kɛra a ma semaine kelen bɔ dɔw nana kuma an fɛ an ye kuma da o yɔrɔ la yen a nana video kɛ ni video ye k'a fɔra ko Faransi Musa muso ka furu sara ko appel kɛla zurɛri waati ko kuma yɛrɛ ma kɛ fiɲɛ ko appel kɛla zurɛri ko donc ko muso premier ka furu sara ko sanu minnu b'o bolo k'o feere o ko k'a t'a cɛ fɛ tuguni ko parce que ko muso de bɛ k'ale cɛ wele a bɛ tantɔ a bɛ tantɔ a bɛ tantɔ ko bon ko jɛni dugu ka jɛ tuguni ko cɛ wɛrɛ tilala k'ale wele k'o tɛ Mali numéro tɛ Faransi numéro k'o ye jamanajan dɔ numéro ye ko maa ta k'i mankutu tiɲɛna ye tuguni ko numéro fana masquelen don k'ale tɛ ka se k'o numéro bɔ ne ko a ma ko ni numéro masquelen don Bayisa kelen mɔgɔ dɔ tun bɛ ni Mata ka jɛ kɔnturu la a bɛ se ka kɛ ne bɛ ka hakilina de fɔ dɛ a bɛ se ka kɛ dɔ tun bɛ i ni Mata bɛ ɲɔgɔn kɔ a man di dɔ ye donc a bɛ fɛ ka solution ɲini ka o fara a ye nin kɛ ni y'a f'i ye ne ye ko in ɲɛɲini fo bi ne m'a ɲɛ sɔrɔ walahi Ala m'a ɲɛ sɔrɔ bon i y'a fɔ min kɛ ko mɔgɔ bɛ ne ni Mata ka jɛ la nkalon tɛ o i ma fili ne yɛrɛ bɛ taa Torokɔrɔ don min na ne bɛ don Torokɔrɔ mɔgɔw ye ne lajɔ Isa kana tugu Mata ko an bɛ Mata dɔn o fɔra Torokɔrɔ kelen kelen na o fɔra yɛrɛ kana tugu Mata kɔ anw yɛrɛ bɛ tɛmɛ lɛri dɔw la mais ne Mata kɔ kɛlɛ ne y'a kɛ Bayisa la ilaha illallah ko kɛ i y'a faamuya bon semaine kelen o kɔfɛ
an sigilen to la a ye ne wele dɔw nana ne wele k'u mago bɛ dɔnkilidala la ka taa k'u ka baara de fɛrɛ la jaa maa ta taara wari di polisiw ma k'u ka ne minɛ ka ne datugu awɔ a ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ senu ɲamakɔrɔ wa sirakɔrɔ de don ne m'an baw ne ye n ka manajɛ denkɛ da ka mɔgɔ wɛrɛ dan ka parce que ne sɔmina ko la quoi u nana ni taxi kana ne ta ka boisson bɛɛ san ne ko ne fa i ka boisson tɛ se ka foyi ɲɛ ne diɲɛ kɔnɔ i ka mobili nana ka sɔrɔ ne bɛ boisson min o de i ka boisson tɛ i na ko i fɛn min an ka taa ɲɛnabɔ ne donn'o kun an tagala an sera polisiso da la ne jiginna ne ko ne furadama nin ma deli ka kɛ ne la donc ko ne tɛ don u nana kuma ne donna u ye aviserilaw k'a la k'a bila yɔrɔ ni kɛlɛkɛla fila bɛ ɲɔgɔn na a b'u sigi k'u bɛɛ ta lamɛn min jo ye min ye k'u f'o ɲɛna o ye faama sariya de ye ne nana depuis midi 16h ye ne sɔrɔ Mata nana 15h o ye ne ka pisi bɔ polisi ko k'ale ka sira tɛ kuma la tuguni ko ka ne ka pisi bɔ k'a kari ko Mata ka taga ko ne ka taga k'u ka ne datugu ne ye n ka manager kɔrɔkɛ wele ko k'a tɛ kɛ ten k'ale san 20 ni kɔ fila ale bɛ aéroport la ko polisi tɛ se ka foyi k'ale la ale ka garde corps ka ca ni 100 a bɛɛ sɔrɔ sa a bɛ jigin ko donc k'a kɛ sariya juge policiers ko ayi ko n k'a bɛɛ ka ɲi ko artiste fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kan ko ka 2000 ci ale ma ale ka dumuni wari hali sini Mata ni polisikɛ min ye d'accord ma ta ne kan ne bɛ kuma ka vocal filɛ ne ko ya o ne na bɛ baro kɛ diɲɛ ma don n sere don ka don wari kun tɛ kun ye 1000 de tira ma mais ne ba hakili bɛ ko dɔ fɔ ni kɛlɛkɛla fila bɛ ɲɔgɔn na a b'a sigi k'u lamɛn Mata taara ko Faransi Musa muso nana k'a bɛ Mali la yan nɔ normalement a nana ka furu sara ne de kun kan ka taga ne de kun kan ka minɛ parce que a fɔra ko ne de y'a sa ne de kan ka minɛ ne de nanfigi ne kan ka minɛ ka taga a sara cogo min na o bɛ fɔ ou bien Musa n'a ka muso bɛna polisiso la karisa a y'a datugu an tɛ fɛ k'a ye o ma kɛ o n'u ye Mata bila ko Mata ka dakuruya kelen fɔ n bɛ fɛn o fɛn ɲini Masara ma ne fɛ Ala kana barika don a la Mata nana o ye Mata sigi ko Mata y'a kelen ye jumɛn Mata ko ka ne ka pisi kari o ye ne ka pisi kari yɔrɔ min na n bɔra dɔrɔn n ye numéro bɔ n kun la dɔrɔn ka n ka pisi bɔra bɛ la a bɛ orange so la a ye pisi ta ka na o don kɔrɔ sufɛ ka na di yan n y'a don ne taara Abidjan ne ni Mata ka kɛlɛ kɛ furadama a tɛ i n'a fɔ ne tɛ se kuma la ka video kɛ ne yɛrɛ ye fantôme mɔgɔ dɔ de ye wallahi bi ne da ma ɲi dɛ wallahi wallahi ne ye fantôme ne da ma ɲi mais mɔgɔ bɛ ko dɔ to ko dɔ kama i t'a kikiri ok Baisa donc ne balima de don ne tɛ n danbe cɛ n y'a faamu ok merci i ye ɲininka diyara ye don o don tulo bɛ taa kalanso ko kɛla Ala ɲɛna Baisa i n'a Tamba dun relation jumɛn bɛ n'o fana cɛ bon i n'a Tamba ye ne jatigi de ye i n'a Tamba ne jatigi yɛrɛ yɛrɛ de don i n'a Tamba ni i bɛ se k'a fɔ k'i m'a ye mais i m'a tɔgɔ mɛn fana caman bɛ nkalon tigɛ o la dɛ mais Baisa a bɛna fɔ e bɛ jinɛfɔli kɛ dɛ ne ye artiste don ne ye artiste don ne ye ne wele fɛn o fɛn ne b'a kɛ parce que ne wari ɲinina de ne hakili la ko jinɛfɔlikɛlaw b'u damana don ayi ne i n'a fɔ ne bɛ jinɛ dɔnkili da ne tɛ jinɛ dɔnkili da dɛ mais ni jatigi kɛra mɔgɔ min n'a ye wele kɛ taa dɔnkili da fɛ i bɛ taa da ne jatigi de ye jinɛtigi ye awɔ n y'a sɔrɔ Batugu ne de sababuya la o ye n terikɛ dɔ comédien don a ye n ta ka taa i n'a Tamba fɛ n ye dɔnkili da la i n'a Tamba ko k'i kan jara ye bon janni semaine wɛrɛ cɛ n bɛ fɛ ka son bɔ n na n ye son de bɔ a la ka sɔrɔ ka n kɔ don ka taa Abidjan n yɛrɛ nafɛ ma taa Foba a ye son wari sara studio la ka fɛn bɛɛ kɛ mais n na furadama a bɛ n wele ko n ka taa fɛ n t'a dɔn fɛn kelen bɛ k'an bali ko n kana taa o ye n jatigiba de ye a bɛ Kalabankura se la jinɛtigi sɛbɛlama de don awɔ ale bɛ fɛn yɛrɛ de dɔn a b'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ ale t'i musalakara ale b'a dɔn n'ale tɛ sudarabɔ ko ta k'a tɛ se wa mɔgɔ mɔgɔ i bɛ don ale fɛ yen n'ale kunkolo min minɛ dɔrɔn i bɛ da la i tɛ don ale ka mardi fɔli kɛlɛ ko dɔw ka kɔɲɔso namu mais duguli kɛ dugulema ma ale ye fan su don awɔ a ye n ka fani yɛrɛ de bon n y'o sɔrɔ a baden kɔrɔmuso de sababuya la n ye maranba sɔrɔ a baden kɔrɔmuso de sababuya la n'o ye Awaba ye don min na n bɛ maranba sɔrɔ a don dɔ ka sɔrɔ n tɛ dɔnkili da ka ɲɛ n bɔkumani de don Abidjan ka lamɔ yɔrɔ la ka na ne yɛrɛ sigilen filɛ ko ne ye tailleur de ye awɔ ne ye tailleur yɛrɛ de ye ne bɛ tailleur kɛ
12 métiers. Awo. Ne bɛ taariya kɛ. O seerew fana bɛ yan. Nin bɛ kɛnɛ nin kan ne ka taariya seerew bɛ yan o. Ne ka fini caman bɛ yen ne m'a di taari ma k'a kala. Tigɛ dɔrɔn k'a di an b'a banna. A banna. I y'a faamuya. Donc ne ye taari de ne bɛ n ka taariya kɛ. N tora taariya la don dɔ la n tɛ dumuni wari sɔrɔ n t'a kɛ tan. N balila ka n nana dɔnkilinin dɔ da Maramu Bala. Ala k'a kɛ Maramba taara muso dɔ ka sumu kɛ Kalabankoro n belenna la. O muso ko ma ko sini bɛ i labɛn n bɛ taa ni Maramba ba fɛ yen an bɛ taa Mamu fɛ yen. A taara ni n ye a bɛ minɛ de feere. Maramba ba in sigi ka taa sogo san a bɛ kulo 5 bɔ. K'a kɛ daga la tilela min filɛ Isa i t'a dun b'a tobi e de ye maa kanubaga de y'i ta ye. N tilala ka zikiri dala wɛrɛw cɛ ka fara k'o kɔfɛ ka taga bɔ a ye labila don min na ye 7000 de kun ka taa so transport. A tɛ tɛmɛ o kan. N nana dogoju dɔ b'u fɛ u ye wele ko Maramba kan ka taa Batoliɲa ka ci dɔ lamɛn ko dɔ ko ne de bɛ dogo ɲini fɛ. Ne ye n terikɛ ani dɔnkilidaɲɔgɔn ani n dɔgɔnin ani n kɔnɔfɔɲɔgɔn ni n jɛkɛɲɔgɔn i bɛ se k'a fɔ fana k'i m'a ye mais i m'a mɛn o ye nkalon ye o ye Zikiri Muhamɛdi de ye n y'a ta k'a fara n kan ka taga ne ye Maramba fɛ an taara dɔnkili da an y'a wari minɛ an nana so. Mohamed Jara. N ye Mohamɛdi Konate a sigilen tɛ ɲa. A payi n bɛ tila ka da o fana bi o fana bi i y'a faamuya. N y'ale ta ka taa an taara Mamu fɛ yen u ye bonya d'a ma ka nafolo d'a ma Maramba kɔrɔmuso ko Isa ni anw kanu anw bɛ fɛn k'i ma sigi ni min ye o waati la fana ale ye voyage di an tagala Maramba ka sumu fɛn o fɛn bɛ kɛ fo ne ma bɔ a kalama sɔrɔ ne bɛ taa bɛɛ kɛ ne kan dɔw de y'a kanu ka sɔn bɔ a la ɲɛ ta k'a bila. Bayisa o i da tonna o Mohamɛdi min na kɛ n'o kun ye Mata ka mɔgɔ de ye Mohamɛdi a bɛna fɔ e ni Mata ka kɛlɛ kɛ e ye Mata nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ récupérer. Ne y'a Mohamɛdi kun tɛ Mata ka mɔgɔ ye dɛ. Mohamɛdi kun tɛ Mata ka mɔgɔ ye dɛ. Ni fana donna Mohamɛdi ni gasi la a ka yafa ma sinon n bɛna nin kuma ye o. Mohamɛdi ye kalanden de a ye gɛrɛbuya kalan de kɛ. Awɔ ayi kalanyɔrɔ juguya ale yɛrɛ kɔni ale Ala kasi mɛ ale sisarama kabako don. Voilà kalanyɔrɔ juguya petini ma petini nana ka na dɔnkilida de kɛ. Mohamɛdi bɛ se ka ɲinɛ a ye Mata dɔ dɔn ka sababu de fɛ mais ne tile kelen ma Mata ka numéro ci Mohamɛdi ma. Mata yɛrɛ de ka numéro ci a ma. A ye ne ni Mata ye ɲɔgɔn kɔ a ko ko Isa i balimamuso de ye n ko n balimamuso don mɔgɔ mɔgɔ b'i fɛ Isa an b'o tigi fɛ. Hali sisan ne ni Mata tɛ kuma mɛ Mohamɛdi Mata bɛ kuma tɛ digi ne la fo ka diɲɛ ban ne balima a mana kɛ togo togo kɛlɛ mana a bandon b'a la ne ni Mata bɛ mais sisan Bayisa ne sigilen filɛ yɔrɔ min na ni ne ye sigi ka Mata sigi yan k'aw fila invité ɲɔgɔn fɛ i bɛ na. Ne ya ne bɛ na i bɛ na ne bɛ na ni ne ko e ma sisan ko Bayisa e de dɔgɔnin ye yafa deli kɔrɔmuso fɛ e b'a kɛ yan. Ne b'a kɛ mais n'a sɔrɔ ne jo ta ayi i jɔ i filila kuma la fɔlɔ jɔ ne jo tɛ ko o ko la ne b'o deli kɛ mais ne tɛ jo ju dɔn n tɛ n jalaki ju dɔn fan bɛ jigin ne tɛ yafa deli. Ayi mais parce que ne yafa deli ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ Mata ye quoi an ka ɲɔgɔn fɔ a banna ne tɛ yafa yɛrɛ de deli walayi dɔ kɛra i b'a dɔn artisiya ye fɛn dɔ de ye bɛɛ ni dayirimɛ don Ala bolo ne bɛ ka fɛn min sɔrɔ Mata tɛ ka di ne ma dɛ Mata bɛ ka fɛn min sɔrɔ ne fana tɛ se ka d'a ma bɛɛ ni kanubaga don hali bɛ k'a fɔ ko ne ye Mata invité min kɛ ko n bɛ na ne k'i bonya de sinon ne tɛ fan ɲɛ ka kɛ naani ka ɲɔgɔn ye. Bayisa surprise bɛ ne bolo kuma dɔw dɛ. Ni surprise b'i bolo o ka ɲi waati in na. Kuma dɔw la ne bɛ to ka surprise kɛ mɔgɔ la dɛ. O don Bayisa ayi ni yɛrɛ ko ten tɔ o faamuya mais Bayisa kilipu b'i bolo wa. Ayi ma kilipu tourné. Munna. A fanga de tɛ n na waati in na. Kilipu kɛli fanga de t'i la. mais e jatigi minnu bɛ yen e delila k'a laɲini a dɔ fɛ k'i bɛ fɛ ka kilipu kɛ k'u k'i dɛmɛ wa. Bon n m'a laɲini jatigi fɛ ba ko min k'an dɛmɛ ko n bɛ kilipu kɛ tiɲɛ na n m'a kɛ fɔlɔ. Munna. Foyi parce que a kɛ don fana bɛ Ala bolo n'Ala ma k'i ko min o tɛ karaba. mais i ye sɔn joli ɲɔgɔn bɔ. n ye sɔn min bɔ n hakili kɔni na hakili la yan a bɛ taa 8 na mais a bɛɛ ma minɛ. A bɛɛ ma bila. Ni ina tama ni Maramba ta in y'o de bɛn. Olu fila de bila la. mais i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ fɔlen den wuli yɔrɔ fɔlen ninnu kɛ. N b'a bɛɛ kɛ. Bayisa ye karamɔgɔ ye jɔn ye. Tiɲɛ na ni ne ko ko n karamɔgɔ tɛ ne na waati in na. Karamɔgɔ tɛ na ne yɛrɛ de bɛ n yɛrɛ ka karamɔgɔ ye ka dɔnkili da. Wa ne de bɛ n ka dɔnkili bɔ n kun na k'a da. mais
e ka exemple zikiri dala jumɛn de donc dala jumɛn de bɛ yen ko min ka di ye k'i bɛ fɛ ka kɛ o ye zikiri da kunda dɔnkilidala min yɛrɛ ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ ko n bɛ sa kɛnɛ yan ne kun ye dɔnkilidala 100 ta ne kun bɛ Mohamed Kane de ta ouais ala ka da yɔrɔ de ma ne kun b'ale ta et puis fana ne ka dɔnkili fana baselen tɛ zikiri dɔrɔn kan ne b'a bɛɛ da ne bɛ bamanan dɔnkili fana de da o de ka di ne bamanan dɔnkili yɛrɛ de ne ka dɔnkili yɛrɛ ka taga mais i b'a dɔn i ka dɔnkilida cogoya ni dɔnkilidala dɔ de ka dɔnkilida cogoya bɔlen don fɔ ne n b'o kalama dɛ i ka dɔnkili taabolo i b'a fɔ biti mana teliya i bɛ taa biti nɔfɛ cogoya min na i ni solo ka bamusa kelen a bɛ se ka kɛ bon ale fana ka taabolo de kelen a ka teli ale ka di ye kojugu biti mana teliya o cogo a bɛ taa n'a ye wa bon ale ka di ye cogo min na ale ka video bɛ bila ne b'a bɛɛ ta ale fana ka di i ye min fɔ o fana tɛ nkalon mais k'a fɔ k'an dɔnkilida kan bɔlen tiɲɛna n kun t'o dɔ fɔ a togoya quoi dɔnkilida cogoya voilà aw ta cogo quoi o de bɔlen don mais a ka di e ka gɛrɛ zikidala jumɛn de la a ka di ne ka gɛrɛ zikidala min na mais tiɲɛna a ka di ne ka fanga sɔrɔ n yɛrɛ ye ka n ka baara kɛ n yɛrɛ ye don dɔ fana dɔ bɛ n'a fɔ ko Isa n bɛ ka nin ka kan de ladege ou bien n bɛ taa nin nɔfɛ o fana ka di ne ye zikidala bɛɛ ka di ne mais a ka di ne ka fanga sɔrɔ n yɛrɛ fana ye dɔ fana ka nege ne nɔfɛ don dɔ donc i tɛ fɛ k'i gulo mɔgɔ la ka wuli quoi voilà n bɛ fɛ ka wuli ni n yɛrɛ de ye fɔlikɛminɛnw b'i bolo wa fɔlikɛminɛn tɛ n bolo ne mago bɛ fɔlikɛminɛn na i b'u louer de voilà n b'u louer de mais i m'a ɲini jatigi si fana fɛ ko ka fɔlikɛminɛn di wallahi i m'a ɲini jatigi si fɛ mais e yɛrɛ bolo jatigi dɔ bɛ e bolo wa ni e y'a fɔ min ɲɛna ko fɔlikɛminɛn a b'a d'i ma o jatigi b'i bolo wa a jatigi bɛ n bolo ni n y'a fɔ mɔgɔ min ye ka fɔlikɛminɛn di a b'a di i n'a fɔ Matu Jefaga o ye jatigimuso dɔ ye o ye jatigimuso ye a ka tila ka kɛ nimɔgɔnin fana ye parce que n kɔrɔmuso furula ba kelen fa kelen kɔrɔkɛ ma n jatigi don janni furu cɛ jatigiya kɔfɛ furu bɔra a la voilà a kɛra balimaya ye donc ale kelen yan ale bɛ yan ayi ale kelen yan i hakili b'ale kelen ale bɛ yen et puis fana a caman bɛ yen n jatigimuso dɔ fana bɛ Abidjan hali sini ale bɛ ɲininka ko fɔlikɛminɛn t'i bolo mais n yɛrɛ bɛ sanmɛ ka maloya dɔw la quoi ayi kan'o i b'a ɲini jatigiw fɛ kɛ voilà n'a se bɛ min ye o b'a k'i ye dɛ i ni fɔlikɛminɛn ka kan i ni fɔlikɛminɛn ka kan i bɛ se i ni fɔlikɛminɛn ka kan mais yan'o cɛ dɔɔnin ko fɔlikɛlaw an bɛna mikoro dɔ ma b'aw yɛrɛ présenter mais kana ɲinɛ Ina Tamba fana kɔ dɛ ale ye n jatigi ye dɛ Ina Tamba a se fana b'ale ka fɔlikɛminɛn di yan fɔ ni ma taa fɔ a ɲɛna hali ni tɛ bouger a bɛ mɔgɔ dɔw bɛ taa san ka na di yan sigilen ma Ina Tamba yɛrɛ ɲɛ b'a na o i yɛrɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ yen mɔgɔ kan k'o kɛ ka sɔrɔ o ma f'i ye o fana ye tiɲɛ donc a yɛrɛ ɲɛ b'a na n b'a dɔn émission in kɔfɛ a kan ka min kɛ a yɛrɛ b'o dɔn quoi o ye tiɲɛ ne fa salamalekun walekum salam baasi t'i la kɔni e tɔgɔ ni jamu bon ne tɔgɔ Mamutu Danbele i ye Danbele e ka nin tɔgɔ e bɛ ka min fɔ bon ne guitare guitare de don i bolo la jege Merci beaucoup. Et d'où ne fa? Migoro dama. Et tɔgɔ ani jamu. Tɔgɔ Yoba Kuyate. I Kuyate. Ni ye jumɛn ye? Ni ye Jeme. Jeme. A lamaga an k'a lajɛ.
mɔgɔ denmisɛnnin ma kun bɛ nin dɔ ye kɛ i b'a fɔ k'a y'a dɔn n'a ye fɔlisen sugu min k'a la nin ye anw kun bɛ se nin pa kelen in dɔrɔn de la aw danbele aw kuyate ayiwa Bayisa i tɛ wuli k'i dɔn ko lamaga ɲaami bɛɛ ni janɲɛma don Ala bolo dɛ kɛ mɔgɔ fɛ min b'i fɛ ko fara mɔgɔ la min tɛ dɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ dugu mɔgɔ min b'i dɔn barisa kana kɛ mɔgɔ fɛ min tɛ dɔ dɛ ko n'i kɛra mɔgɔ fɛ min b'i dɔn a b'i kɛ baara ye dɛ ko ni tugula mala i ni min tɛ ɲɔgɔn dɔn o na kɛ karajugu ye o bɛ ni kanuba bɛ ni den ye wa kanuma nɔgɔlen dɔ bɛ den ye ko ne bina kanubaw la ɲɛnajɛ ko ne bina dɛmɛbaw la ɲɛnajɛ ne kanubaw ne bina bɔ ye isa bina dɛmɛbaw la ɲɛnajɛ sandara kanuna dugudara kanuna anw bɛɛ b'i kanuna e ala kanu yo kanu kanu adiye ko beni kanu bado ala bolo beni dianya ma ne sirana maya sirana dianya de maya yo maya de sirana Fatumata Allah ni ne kongo sirana maya de nye maya na koro kacha de ni ne kongo sirana bi adama de nye kuma du me kuma ben kono Fatumata ali esile min vile esirana no adama de nye fana de barisa ebe nya mɔgɔ min ma k'i b'a ka sumu furakɛ ne ni Allah cɛ n'a mago ɲɛna don min na a bɛ k'i ma ba bugɔ bisa ye ala ye ne kisi o ma e mana ɲa jɔnni min ma Fatumata i mana ɲa adamaden min ma k'i b'a bɔ dekun na a bɛ k'i ma jugu ye i mana ɲa balima min ma k'i b'a bɔ dekun ma a bɛ k'i ma jugu ye e ma ye ne tɛ balima jugu fɛ n tɛ teri jugu fɛ Fatumata a fɔra Isa Jalo ma bɛɛ ni nakun bɛɛ ni tankan ne yɛrɛ de y'a remarqué na ne mana ɲa mami ma o bɛ tila ka kɛ ne ma jugu ye dɛ ne mana mami dɛmɛ n'a mago ɲɛna a ti kɔfilɛ na tuguni dɔw yɛrɛ bɛ taa vidéoman sara ka Isa Jalo pannen mais jani ka kɛ ne kɔrɔfɔliba de gɛrɛ Isa Jalo la i ka najɛ mɛ ka samara min don a lajɛ i ka taa prix ta suguba la i ka taa san jani ka Isa Jalo kɛlɛ i bɛ ne lajɛ bansi min bɛ don Isa Jalo fɛ ne bɛ ka mariki minnu don o lajɛ i ka taa prix ta suguba la i ka nin kɛ finitigi ye o da i na kɛ ne faden ye sinon ne faden tɛ baarakɛbali ye e bɛ ne kɛlɛ e donfani tɛ se ka ye e bɛ ne kɛlɛ i senna samara t'i ye e bɛ ne kɛlɛ e bɔkolo ma ɲi ala ne siranna balima jugu ye mɔgɔ jugu de y'an tɔɔrɔ dɛ n'i ye ne wele ko n ka dɔnkili da fɛn min bɛ ne kunkolo ni n kan cɛ n b'a f'i ɲɛna dɛ Fatumata ne kɛlɛbaga ti dɔ wɛrɛ dɛ
Ni ya me ko ne be wa keme mine e fana ka wa keme mine ini ne e fade ye ni ya me ko mobili be ne bolo mobili be bolo anye fade bari sa ame so nyogo soro fade kene ka ama bo nyogo nyela me fente bolo ke bibila isa jolla doke nafati barake balika kuma chamana nafati doke balika kuma chamana nafati tanta koraka kuma chamana nafati bakilu ka kuma chamana ni ne demusoni e kikara bakilu e iben toro ni ngedenken e kikara bakilu e iben toro kene nyogona e ika dusukolo ta ika sebede ke odi kadi isa chalo yede uyebaneni ne makuma uyefaneni uyembaneni uyabefo izama jene ya galondo uyabefo izama shuyeli galondo uyabege izala kokolo galondo letabi ala de bolo die Kodomi na meke dongili dale nyesara mama la nyesara falade me jani dongili kuntakala ka janya me solike bamine tadi mamadu kira sanuma ka solike adulay de cheba sarama ka di kono ali ne mana cheke mejo kika keleke ni ne ye vis-à-vis ibe sina barisa ne te keleke ne darebato ibe bona ne ma fi ngone te ko dugula ye ne day nga dongli dala de wa ne day nga keleke bisa ye ne te mbulu to se ma shi foila itani kane kele dongli nyini anga nyongo soro kele kele na no kera dopa na toto bi kadi dopa ma barisa ne pama sigi musolo ngolo den fo yugoro ka be toto bi kadama Jeneba sangare de belebele flay bolode Mamadou Diallo de sebe flere nebe ka donkili dan teta do parila me donkili dan ta do hotelila me donkili dan ta do ko sungurubala me donkili dan ta do hotelila ne ka donkili be do ne bani ne fala de donkili kunta ala mana jenya de e Fatoumata Fatimata Zara Zarau Fatimata jinya dembulo Zarau banene ni yesigi ke kadia ni Zarau tokoti ga sigila ali kabo osigidala fana iga sigi maja ko ni kera dengolo la ye ni ma Fatimata zogo soro ika dengolo kala fuye fona kala chema wede ni tara baraka yoro mina ni dona baraka yoro kono ke dona biro kono ni Fatimata tokota biro kono i perdila bonya kadi bonya tigide obi Fatima la jelim ande abi Fatima la obi Fatima la chenyani sara bi Fatima la obi Fatima la tusuku hine bi Fatima la obi Fatima la kewale numa bi Fatima ve joni minaga magoninya Fatima takele babe karata ikele babe karata ala fati kele babe karata karato Fatima yo ni kami Fatima ma Fatima yo tusuku hine bi Fatima la chenya bi Fatima la chenya ni sara bi Fatima la auma Fatima ye Muhammadu ka Fatima do demuso sara mado tusuku hine bi Fatima la joni mi nangama woninya nangama kele ba hinala nagama de nagamadi ko faade toro jugu sonja jugu mallo ko faade toro jugu sonja jugu malo eyo Fatima wilila abarika bonyalula eyo jigide wilila abarika kanula ni mogo kanuni ni mafeka ibe ke fitri wale
Fatumata e maye dongili dala ti se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ti dɔ wɛrɛ dɛ an bɛ ka kumakan min bɔ an da kɔnɔ ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ e t'a fɔ munna an bɛ se ka ja ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ o ti se ka kɛ hali ni kɛla dongili dala 100 n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni ne Isa Jalo présenté ne bɛ n ta ka taga so n ka sira ti maa wɛrɛ ta la dɛ n bɛna n jatigi muso dɔ fɔ denmisɛnninya la k'a barika he a jɛlen don i ko courant yɛlɛ hali ni courant tigɛla i ka so ni donna ninnu fɛ yen ale bɛ courant fana bɔ dɛ ne kami ali di ma ali ti tarami ne kami ali ti ma jeli mandiya bi ali ti la cɛɲani sara bi ali ti la dusuku hinɛ bi ali ti ma ɛnga ali ti wa muso la wara abado dangɔrɔba in de wa layidu tigi de do ne kami ali ti ma bonya ka di bonya tigi karama ka di karama tigi sabali ka bɔ sabali tigi ali ti ye bonya tigi ye ali ti ye karama tigi ye ali ti ye sababu tigi ye ali ti ye jɛmambila muso luka jɛmambila muso luka faden tɔɔrɔ muso luka faden ɲani muso luka jugu sɔnja muso luka jugu malo eyo ali ti tarami Bamako kauka ali ti wilila ne kami ali ti ma ali de Bamako ali de retour sur notre plateau en segna fana tuguni foli ni wale mando bi aw bela jeli aw munu sona kaw sigi kaw la je ka seni wakati bela jeli ma soni anga émission mina kunche me yani oche toujours ni nga invité be ñoxo bulu toujours ni nga invité be ñoxo bulu ndego baysa namo abila dume abila jume melela beta to ko iba sarabina baysa I mala dong I dadam na bina fa Bebe sa inga manajeri abi yani wa bien ni ka manajeri be sigilo no gol fulela okay ya fami mais ibi mouvement mun ke ba fo ko yor la takani de mu yor la takani feno no iga manajeri ba financer wa bien jati bu de bi bulu be yere de bi manaje ba financer jati bu fana bu seke donc bebe seke quoi okay c'est bien okay donc yani anga kene konjeli donc ami kene di mai ga foli tele nyami problème tal oh bamana namanya di de ko bamana ka dogolen te bamana me kalabancu de ba yɔrɔ dɔ dɛ bamana ka dogolen te bamana segu bamanadenw ye ko caman kɛ bamana ka dogolen te wasolo kɔnɔ a dogolen te segu kɔnɔ bamana anaba fɛn o fɛn mana kɛ ni mi ban abiba anaba ni bɛɛ ban i ko kuma kɛ abiba fɛn o fɛn mana kɛ ni naba nin bɛ naba ne balimalu nin bɛ naba nin bɛ naba sinjinu nin bɛ bi ban nin bɛ naba jɛɲɔgɔnu ma nin bɛ bi ban i ko kuma kɛrɛ i baro tɛ kiyama
ni ye nga baro sigi ka wuli ni ma je fagamatu fasada me ke fitiri wale ni ma je fagamatu wele me ke namormay ni ma je fagamatu wele na ke karatoy wallahi me ke fitiri wale ala ko kale ti fitiri wale fe je fagamatu kina maraka musoni jigiya abarikanye maraka musoni dame je famatu ayatonga sebe welede sebe ti bekaso gafure awade sebe inula koroba nyalende kirike tulu ferelalu baba inula tulu ferelalu ka sebe di pede jorobo jira tigi je fagamatu kuni wula tuguni nare na donda keleni boda keleni o bebi je fagamatu bolo mandia tigi matu tulu tigi matu ali to tigi matu jeli tigi matu kewale tigi matu jagite ina kida baden termuso inula asum baden termuso kodo jefaga matu nesrana mayanyene matu jefaga barikaide kaniso tigi yala kon nebe barikada ibalema ke fanaye ale jamaglana e domi nasiriki jabate beta kabita ka jamagla a barika ka jama bollo naga do isa jalo tigala ko ngata so nina dinye boy kabi isa jalo woro ne tuma jama do de me matu ci faga badon koroke ako isa ni nana ne ka jamagla yorola foli talo ni wale mandon ko ta ko nyashi aw bela jelema aw munu sona ka usi ka seni eri bela jelema ma fo ka wale mandon anga emission sela ku ci roba mi haga to nyini alla jiba ko bela jele fe kuma man ko kuma e to ni no asoro kuma to dona mami ka shila ko tiki ka ya fama alla ni kira ka mo ka to deni yai kuma e to ni ya bla do were ba kumbo fembe ba den wulu kuma de ba ba wulu ay demisen fitini ni ante se kuma na manifite se ka kuma ta banni ma yele do singa na asoro ante mata go shila meka kaka ya fama kanto teniye ni ala maka jonya jonne ni aushila ame nyogon sore ya no wati were bye bye bamana yange nugo goro lingo bamana yange bamana yange nugo goro lingo bamana yange Ulusogo na dum seli golo kango yorolingo Musogo kuma bifo seli golo kango yorolingo Dolomi kuma bifo seli golo kango yorolingo Falina fa bamana misi sogo na dum bamana Dolo jugu na mi bamana Gorolingo bamana yange bamana de ungodo bamana yange de ungorolingo kanumba obemi bamana yala de ungorolingo jakite inagida bamana yange de ungorolingo jefara matukida bamana yange de ungorolingo jurubo jinebina bamana tamajine bina bamana solomana bina bamana batugu bina bamana gafure awa bina bamana yange